Nga foli be malien bela jele Mali kono ani Mali kokan au balmake do Jean. Bi mardi le 30 juin 2026. Balmaw amba ye fileni galamamana ci ɲɔgɔnna video manu be bɔ kolu bugu shige ka fanga mun dɛmɛ k'u ka ɲɛnɛmaya bila danger la fanga mun dɛmɛni kama ko fanga tɛ olu jate ko maa minnu be n'olu tun tɛ fanga supporter n'u kɛra tile fila supporteru ye ko fanga b'olu le gɛr'u yɛrɛ la ministre b'olu le wele k'u interviewer u bɛ taa sigi olu de ka plateau sanfɛ ko k'u dɛmɛ. I kan k'i yɛrɛ de ɲininka mun na fanga tɛ k'an jate. Maa o maa diɲɛ kɔnɔ n'i y'a dɛmɛ ni ngalon ye a bɛ tigɛ i la de. I ka dɛmɛ in bɛ se ka diya ye dɛ o waati la mais a tɛ da i la dusukun na. A b'a fɔ nin filɛ nin ye nin tɛ tiɲɛ fɔla ye. Ni wari dira nin ma walima ni place dira nin ma nin bɛ ne yɛrɛ janfa don dɔ la. O de hukumu kama ɲɛmɔgɔw tɛ da video manu na ka responsabilité dɔw kalifa u la. U jo don dɛ video manu bɛ ten de. Nka n'i ye nin fɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ k'e yɛrɛ tɛ video mani ya awɔ ne bɛ video kɛ nka ne balo tɛ video la dɛ ne bɛ video kɛ n sen fɛ de balo wɛrɛ bɛ ne la mun tɛ video ye. N'i ye video de k'i balo yɔrɔ ye i komi tuma dɔ la maa dɔw fana bɛ politiki de tun k'u balo yɔrɔ ye baara wɛrɛ foyi t'u la politiki kɔ n'o kɛra dɔrɔn i bɛ kɛ nanfigi de ye i bɛ kɛ kalabanci de ye walima i bɛ kɛ zon de ye walima i bɛ kɛ filafɔla ye parce que ni e balo tigɛra o ko in na dɔrɔn fa de bɛ wuli la. O de b'a ye k'a fɔ tuma min na ni mun ni fanga n'u tɛ ka fɛn sɔrɔ fanga bolo walima n'u tun bɛ place dɔ la ni fanga y'u bɔ yen u bɛ bɔ ka fanga buruja nka n'u gɛrɛla fanga la dɔrɔn u bɛ fanga soutenir daminɛ. Anw t'a to ye anw balo tɛ fanga bolo anw balo tɛ video kɛla anw balo bɛ an wasi de la ala barika la. N balimaw maa minnu bɛ yen k'olu de kan ka kɛ sababu ye ka denmisɛnninw kalan jamana ko kɛcogo la ka denmisɛnninw kalan ladiriya la ka denmisɛnninw kalan hɔrɔnya la ka denmisɛnninw kalan kankelentigiya la n'a fɔra k'olu yɛrɛ da nɛn bɛ 7 fɔ tiɲɛ na i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la bi denmisɛnnin fitininw minnu bɛ première ni deuxième année la olu ka fisa ni minnu tun bɛ université la kunu ye minnu bolo k'olu ye patriote hatikaw ye wallahi bi jardin denw ka fisa ni u ye parce que bi jardin denw bɛ jamana kanu bi ka tɛmɛ minnu b'a université kan. N balimaw ne bɛ Mali jeunesse jogo fɔ aw ɲɛna minnu b'u yɛrɛ kɛ leaderw ye fana m'u k'u jogo fana fɔ aw ɲɛna a tɛ k'a faamuya. N bɛna kɔrɔ k'a la n'o ye n kɔrɔkɛba ye n terikɛ duman n kɔrɔkɛ duman le grand Habib Thiam de Paris l'enfant de Krimis a y'a lamɛn dɛ kunun ale tun bɛ video manu traité cogo min na minnu b'a fɔ cu minnu b'a fɔ ca an ko grand Habib lamɛn a bɛ n'a ɲɛfɔ. Kɛ mɔgɔ lankolon ye réseau sanfɛ a bɛɛ bɛ ten de bi ni ne ye mɔgɔ dɔw ka publication ni commentaire ye kunun u tun bɛ ka fɛn minnu défend bi n ko de y'a to ne ko n ko hɔrɔnden man ca maliyɛn jeune na quoi bilahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ye a man ca dɛ a denlankolon de ka ca ne Thiam ye Arasa dɛmɛ bi bɛɛ ye ne dɔn n'o de ye sini ne ka bɔ ka na n sigi n ye fɛn fɛn défend ka maaw kɛlɛ a la ka tila k'o bɛɛ kɛ nkalon ye n fa c'est à dire adamaden. N balimaw aw bɔra k'an kɔrɔkɛ de lamɛn sisan grand Habib Thiam de Paris ne b'a fɔ n ko mɔgɔ kana da Mali jeunesse fanba la nka kɔrɔ Habib ye mun fɔ nin ye kumaba ye dɛ k'a denlankolon de ka ca u ye mun défend kunun bi k'u bɛna o kɛlɛ kɔrɔ Habib de ye nin fɔ ne m'a fɔ dɛ n balimaw an ka jɛ an k'a lamɛn kɔrɔ Habib bɛ ka mun défend bi kunun a y'o kɛlɛ an ka jɛ an ka kɔrɔ Habib lamɛn kan. Depuis n'Ala ye diɲɛ da jamana tɛ dugukolo kan démocratie ye min na jɔ au contraire dictateur yɛrɛ dɛ positif o de bɛ jamana jɔ bi la a ye Thiam ka nin kuma lamɛn dɛ un dictateur positif c'est-à-dire mɔgɔ min ye dictateur ye n'a bɛ baara kɛ positivement o de bɛ jamana. N balimaw aw bɔra ka kɔrɔ Habib lamɛn bi kɔrɔ Habib de ko dictature de ka ɲi jamana ma ko dictateur de bɛ se ka jamana jɔ kɔrɔ Habib de y'o fɔ bi dɛ kunun kɔrɔ Habib ye mun fɔ an ka jɛ an k'o fana lamɛn. Dictateur fanga tɛ foyi dilan jamana kɔnɔ bila foyi
répression droit drone wale amadame ne de choche biala munu me couler la ku soutenir sina obe meneka do kasola sarakata la billahi an surasi fanga veki an ya nene quoi musa clé mana ke choche nana ite songa surasi de mekana fanga la ita ke quoi ou te chechi fait ale munu de mekana uti fait be klaki mine cheble nunu mata kaso ke tawdini ni fe no cheble ndrame nunu musa clé o makea kabral nunu mafra vous avez oublié avec un couler numéro qui est ami on surasi do couler takala mais il faut arrêter avec ça les jeunes chaya nya ele dictateur fanga te foi glan jamana kono billah kunu ako dictateur fanga ate foi jo abe répression drondi kam mawum ne dro ka tu datuku kunu ayo fo bi ayeni fo andu ya merci sa ale de dakono ku malien jini halala manchan ko ka sabuya ke ku ye mun fo kunu yo contraire fo tukun est-ce que ale ye mun fo kunu amo contraire fana fo biya mbalmaw ere ka la jede ni ne kroke di antun kan an bolo nyashi munu ma ko nunu e faso ko keleke nunu ya keni ladriya e yo ya keni dambe yo ya keni horonya e nunu ne tun kan ke misaliya e mali jeunesse bulu nga na fora ko lu ere ka la hala e ni est-ce que laban mi mali jeunesse bulu mbalmaw ni e koro abib chamde a fo kele anga flana fona jouer koro abib cham l'enfant de Crimis angalame une transition en tas de me yani djengoudi che tant que rasa be kasola en transition de be en tas de me bien en tas de me sini en tas de me de parce que ni bingani wale di mi sigile nyebe na ko bingira rasa ka chien folo la goita fe ka galonda la ka mine ka kla ka mine tuguni ka kla ka mine amene le fla bolo tuguni le même effet a be problème qu'il a be galo mbalmaw awbora ka kura abib de lamede ko en tant que rasbat be kasola qualité ni fanga indeme ne ma fo de abib de afo ni afo horon akuma kaya kalikandi horon akuma kaya kalikandi bamanana wallahi bamana waso islamé à côté bamanana bamana kumbe dugu bla na akuma kandi nga bi mogo te suru kuma kanya tu ka soro kuma kanya waraba de aba fo baka dunne quoi ala ka shini kene adama aklala ka kuma kura mun fo anga jangu fana lame wa men une transition in demain faut attendre une crise ban vous m'entendez je vais soutenir cette transition jusqu'à ce que une crise sécuritaire ka ban na gouara mami e fe rougi flapper kunu nte fanga deme ka rasbat to kasola ne dunya bala rasbat ma bo folo de abib changu tu ka baka fanga deme ara bora ko fana lame sisa abib jamiye mun défend kunu ko kelebi ay mun kelebi kunu ayo défend ka soro kuma damine na le de afo sisa ko mawte horon dinwi ka sabiya ke ye mun défend kunu yo kele ye mun kele buko défend kura abib cham munun kele kunu ibuku défend bi wa ituku défend ye munun défend bi kunu yolu kele wa ituku kele alaka shini kena de ambema wallahi an kuma kan nunu ala ku ke warai na ya fo ko chuka fo chaka andun iki dade tumadola wallahi daga dile ka kuma ni ma do deme ninga ni ajuma yai ni chien ka fendo la goshi che no fema yelema kana kuma de ni manye kibo tigila mo ko défend imiri folo de ne mun fo kunu ne mun kele kunu ni yoke mine rote sorila nga doronga na me kuledi wallahi mega sebere fiye kro abib cham iki dadi o daga dile ka kumai parce que ale mega fanga mun deme wallahi o dalentila wallahi billahi suma wallahi o dalentila parce que mawo maye ma nyumai mawo may be miri doni mawo may be ka foki be nyenema ya tatoko nyuman don mawo ma be yelema ta ko ngomi itse ka dati la mogola ala tigi nyena ni ya yira ka foki dalen do ala mogo be mun na ibo dama be dusuku na idalen tala ite dala ka bla yoro la yoro fenfe sebe yoro bo ode be ka mali video manu soro mais na meta ambesi
ala kan anw yɛrɛ minnu bɛ kuma la nin ye ala k'an yɛrɛ kɛ maa jɔlen ala kana cu ni ca ala kan'o sira nɔgɔ an yɛrɛ ye bilahi ala kana n kɛ nataba ye ala kana n kɛ delilikɛla ye ala kana n kɛ fuwari ye ala kana n kɛ dɛsɛbagatɔ ye ala kana kɔli bila na ya rabbal alamin parce que ni nin fɛn damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la n'i ka hɔrɔnya t'i la dɔɔni cɛ i bɛ buruti dɛ adamaden n'i kɛra nataba ye dɔ b'i san n'a bolo wari ye ne m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ koyi dɛmɛ ka ɲi nka maga dɛmɛ ka n'i bila k'i bɛ hakilina mun kan k'i k'o bila dɛ maga dɛmɛ ka n'i bila k'a fɔ cu kunu bi k'a fɔ ca i miiri musow la i miiri denw na i miiri bangebaaw la i miiri balimaw la k'a bɛna f'olu de ye k'i balimakɛ bɛ tan k'a ye nin fɔ kunu k'a ye nin fɔ bi i miiri ba la k'a bɛna fɔ i ba ye k'i denkɛ ko cu ka ko ca i miiri balimaw la i k'i miiri muso n'i denw na n'o kɛra i bɛ kow layɛ ni hakili ye ala k'a ni sababa bɛn n'an bɛ taa an bɛ se bɛɛ sugu lɔnnen don koyi bɛɛ sugu fɔ de man ɲi Mm-hmm.